Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw an be aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkana ma foli belebeleba an b'o ta ni k'a ladi aw ma yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔna la yan nɔ Mali kunnafoni ale de be kunnafoni jɛlen na di aw ma sanga a n'a ka wagati sibiri tɛmɛnen an ye Masa Rahamani deli k'a ka bi sibiri yira an na an filɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ kokura tuguni an kɔni studio belebele in ale kɔnɔna la an be aw fo la kokura bi bɛɛ ka kuma ale kɛnɛ sigira kokura tuguni bɛɛ ka kuma ye jɛmukan ye jɛmukan min ni wele bilalen don bɛɛ lajɛlen ma ka na i hakilina fɔ fasoko o la o n'a ɲɔgɔnna caman bi invité kuraw olu be n bolo tɛmɛnen invité kelen de tun be n bolo nka bi invité fila ale de be n bolo bi jɛmukan kɔni a tɛ kɛ basi ye k'a n'a be dɛsɛ o kuma la aw minnu be an ka page Facebook officiel ale sanfɛ a y'an ka émission a y'a partage kosɛbɛ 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 ka sababu kɛ bita in kɔni a be gan dɔɔni dɛ o kuma la sa an ka invité o bena olu présenter aw la n kini bolo yan fan fɛ sa docteur Alaye Bokoum ale be yan nɔ n bolo studio kɔnɔna la yan nɔ docteur Alaye Bokoum ale ye CPM o ɲɛma ye numayan fan fɛ monsieur Vinadep Dena ni ma fili a fɔ tɔgɔ don Vinabe Dena ayiwa ale ye journaliste analyste chroniqueur politique ale ye donc kunnafonidila ale fana be an bolokɔrɔ yan nɔ o kuma la bi sɔgɔmada in na jɛmukan ni ye ale ye kɛnɛ sigilen an b'a fɔ k'aw bisimila kokura docteur ni sɔgɔma. Oui, bonjour Mali Kunnafoni. Bonjour. Bonjour monsieur Vinebena. Oui. Vinedena, non? Oui, Dena. Sɔgɔmada na ta kɔni ale fɛnɛ tɛ taa fɔ ko Dena. Bɛ aw ka baarakɛlaw bɛɛ fo. O diyara ye. Technicien minnu tɛ ye ani minnu bɛ assistance la dɔɔni n bɛ foli bila aw bɛɛ la. Foli diyara ye. N tɛ se ka kuma fana daminɛ ni ne ma patron ba yɛrɛ fo n'o ye Amadou Diallo ye. Mɔgɔ min don b'a dɔn a cɛsirilen don Mali ko la ani a cɛsirilen don kunnafoni ɲuman dili la. Merci beaucoup. O kuma sa ni ye docteur Alaye Bokoum ale ka folikan ye o kuma monsieur Dena an t'a fɔ cogo la o ka nɔgɔ i ka folikan di mɔgɔ minnu bɛ k'an lajɛ ni wagati in na. Ayisa n bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ ni waati in na Mali kunnafoni officiel sanfɛ page Facebook sanfɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'i yɛrɛ fo i ka timinandiya la ka n co-débatteur fɔ n'o ye docteur Alaye Bokoum ye fulakɛ a ka wulikajɔ ka bon kosɛbɛ bi bi in na an b'a ye terrain caman kan ani Amadou Diallo an bɛ a yɛrɛ fɛnɛ fo kosɛbɛ a ka timinandiya ani a ka wulikajɔ la Mali ko la. An bɛ aw yɛrɛ fo kosɛbɛ ka sababuya kɛ an y'a wele aw nana an ka wele o jaabi an bɛna sisan kɔni an bɛna jɛmukan an bɛna o daminɛ n bɛna daminɛ ni docteur Alaye Bokoum ye docteur ni wagati in na an b'a dɔn k'a fɔ jamana ale bɛ bolo min kan gɛlɛya bɛ yen an yɛrɛ ɲuman an bɛɛ ɲuman ko vie chère e hakilina ye mun de ye jamana ka ni vie chère ko in na ni wagati in na. Merci beaucoup. I b'a dɔn yanni n ka kuma daminɛ n bɛ foli bila mɔgɔ mɔgɔ ɲɛbaw la minnu b'u ka temps perdu ka an lamɛn a wajibiyalen tɛ u ma wa an tɛ fɛn dɔn k'o bɔ mais ala y'an garijɛgɛ an de ka kɛ kumatigi ye bi sɔgɔmada in na i ka studio cɛ ɲumanin kɔnɔ donc an bɛ kuma minnu fɔ a bɛ se ka kɛ fili bɛ y'a la u bɛ hakɛ to et surtout que ne ye mɔgɔ min ye n ka bamanankan jɛlen tɛ cɛncɛn bamanankan de don n y'a to mo fɔ Tombouctou donc vie chère vie chère kuma ka gɛlɛn kosɛbɛ bi parce que politique kuma donna la nka yanni politique kuma ka dɔ la n'an ko k'an bɛ fɛn fɔ ni ala ye an ka san caman ta minnu taara kɔfɛ ne bɛ bɔ ɲɔnɔ nin y'a san 20 ani dɔɔni bɛ malo sɛnɛ kɛ depuis 94 ma malo san sugu la ala barika la donc n b'a dɔn malo tun bɛ sɔrɔ cogo min na mais an ye san 3 fo san 4 kɛ wallahi kuma dɔ la n'an b'an ka malo kɔn fo an ka kan su fɛ n'an b'a donni fo an ka donni su fɛ o ye minnu ye chance sɔrɔ dɔw ta i b'a a tɔ tora dɔrɔn i k'a kan sini i bɛ taa dɔw bɛ taa tasuma don a la baganw ne delila ka reportage dɔ don a la an ka politique mara cogo u ye kɛnɛ minnu bilala bagan mara kama par exemple ɲɔnɔ c'est la traction animale baganw de bɛ kɛ ka sɛnɛ kɛ donc bagan ninnu f'i ka yɔrɔ dɔ to yen u bɛ balo yɔrɔ min mais o yɔrɔ ninnu généralement an ka cadre ninnu comme u tɛ ko caman dɔn u bɛ tugu wari kɔ ka place minnu hali tubabu ye yɔrɔ minnu to yen ko ka kɛ bagan tɛmɛsira ye o ka kɛ bagan mara yɔrɔ u y'a feere ka kɛ foro ye donc ka conflit kɛ sɛnɛkɛlaw ni bagan marala ni ɲɔgɔn cɛ baganw fana insécurité minnu nana u bɛɛ labanna ka na dugubaw kɔnɔ wallahi i taatɔ la i b'a ye bagan 100 dalen don a bɛɛ su dalen don donc bagan mara gɛlɛyara et insécurité fana y'a to baganw ninnu c'est à dire les troupeaux ont été décimés
et politiquement parlant fana an ka ɲɛma ninnu caman tɛ miiri kow kan ka kɛ cogo min commerce la kan baganw bɛ bɔ Mali kɔnɔ u sen kan alors que a kun bɛ se ka kɛ sogo ye k'a labɔ ayi u bɛ bɔ olu n'u golo n'u fɛn ninnu bɛɛ donc il y a pas une bonne politique de gestion du bétail n'i ye ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka diɲɛ yɛrɛ taabolo fara ɲɔgɔn kan n'o ye Covid min kɛra san 2 san 3 ye économie bɛɛ bila duguma ne hakili la FAO delila ka chiffre dɔ bɔ ko malo sɔngɔ sukaro sɔngɔ en 2020 déjà a yɛlɛla de 35%. n'a kun bɛ 100 na bi wolola farala kan ou bien bi ouais donc bi saba farala kan pardon donc ça veut dire simplement que Covid fana nana attaqué o kɔfɛ tuguni jamana minnu ka dumuni dili diɲɛ ma o ka bɔ ni diɲɛ bɛɛ ye a jamana fila bɛɛ donna guerre la n'o ye Russie ani Ukraine donc olu fana ka dumuni tɛ bɔ u ye yɔrɔ tigɛ mɔgɔ la ka nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Mali fana ni mɔgɔ jugu minnu ko f'u k'an to jɔnya la minnu ye frontière datugu an da la je les appelle les présidents proconsuls cidenw gouverneurs an bɛ wele président mais ne kɔni ka cidenw tubabu cidenw de don olu fana ye gɛrɛntɛ min ta ka an sɛgɛrɛ en dehors de ça fɛn min sirilen bɛ diɲɛlatigɛ taabolo la o ye mun ye courant ani taji ninnu fana si kun tɛ ka sɔrɔ c'est vrai que société dɔ kun b'an bolo minnu y'u seko kɛ pour que embargo kana dig'an na maliyɛn fana ka sigiɲɔgɔnya ani ka ko faamu an sera ka u ka embargo kun donc embargo fana nana fara kan donc gɛlɛya in tɛ bi gɛlɛya ye nka bi ne ni n ka bamanankan cɛncɛnlama in n b'a mɛn bamananw b'a fɔ ko sogo bɔsɔyɔrɔ la min ye tɔ ka kuma tɛ mɛn comme ne gɛrɛlen don mɔgɔ minnu bɛ pouvoir la bi ne mana fɛn fɛn u b'a fɔ parce que n gɛrɛlen d'u la ala dun de b'a dɔn n gɛrɛlen b'u la Mali ko la sini n'u ye Mali bila n b'u bila ne tɛ mɔgɔ si ka so dɔn n tɛ taa mɔgɔ si fɛ fo n'a bɔra Sogɛl fɛ a banna donc c'est pour vous dire simplement que bi bi na ninnu bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka na ni gɛlɛya dɔ fana kun bɛ yen maliyɛn commerçant dɔ fana bɛ yen u bɛ magasin fa ka tila ka taa dogo ni ko gɛlɛyara an silamɛdenw b'a wele ko riba u ka sira t'o la u t'o lajɛ heureusement que an ka gouvernement wulila ka kuma olu ni ɲɔgɔn cɛ nin n'a ɲɔgɔn caman de ye vie gɛlɛya don Mali la donc gɛlɛya in c'est vrai a bɛ yen mɔgɔ si tɛ se ka fɔ ko gɛlɛya tɛ yen mais n bɛ misali kelen ta ma yanni ka bɔ kuma na France bi n bɛna kuma min fɔ a fɔ yɔrɔ min ka di ye malo bɔrɛ olu tɛ malo bɔrɛ kuturu feere 100 kilos u b'a feere 20 kilos 10 kilos mais malo bɔrɛ n'i y'a jateminɛ 20 kilos saki malo le riz long ça fait 45,6 euros n'i y'o ta 100 kilos ça fait 228 euros n'i y'o ta Mali wari la o ye 230 de malo bɔrɛ kelen France bi a ɲininkali kɛ yɔrɔ min ka di ye donc gɛlɛya min bɛ ka fɔ nin ye tan a bɛ diɲɛ fan bɛɛ a bɛ yɔrɔ bɛɛ nka Ala a n'a barika a tɛ hali kɔnɔ to dumuni bali a dumuni kɛ bali ani jimi bali jango adamadenw an ka jigi da Ala kan an ka jigi da an ka baara kan an ka jigi da an yɛrɛ kan Ala sago o diyara n ye monsieur Dena yala i hakilina ye docteur Alain Bokoum ta ya bon ne bolo vie chère n'o ye dala dumuni fɛnw olu da gɛlɛyalen jamana kɔnɔ n'i ye a ta k'a jateminɛ an ka jamana kɔnɔ an b'a fɔ a ka gɛlɛ jamana tɔw la mais an bɛ se k'an tɛgɛ ɲɛsin an ta de ma kosɛbɛ parce que an ta de o de b'an intéressé kosɛbɛ Mali kɔnɔ balo fɛngɛ i n'a fɔ Ala y'a fɔ cogo min na ɲɔnɔ malo caman tun bɛ bɔ o yɔrɔ ninnu na fɔlɔ la mais an y'a ye insécurité c'est sécurité yɔrɔ ninnu na fɛn caman bɛ yen a bɛ san caman bɔ hali ɲɔnɔ yɛrɛ dɔrɔn tɛ hali même Mopti san olu zone ninnu malo bɛ sɛmɛ nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka malidenw k'u ravitailler balo la cogo min na mais an y'a ye a bɛ san damadamanin bɔ ka taa Segu yɔrɔ na ɲɔnɔ san fo Mopti nin yɔrɔ ninnu lakana ye sɛnɛ bisibasa kosɛbɛ parce que hali ɲɔ yɔrɔ ninnu fanfɛla a ɲɔ caman bɛ yen u bɛ fɛngɛ mais n'u tigɛra ka na parce que i b'a dɔn ɲɔ tɛ se ka a n'a kala tɛ se ka cɛ ka taa n'a ye so donc u b'u to ɲɔgɔn kan foro kɔnɔna na bon o kɔnɔna na u bɛn'u jeni hali récemment ɲina 2022 kɔnɔna na an ɲɛ b'a la yɔrɔ caman bɛ malo ani ɲɔ minnu bɛ foro kɔnɔna na a caman bɛ ka jeni nin waati in na mais n'a ye o yɔrɔ ninnu olu ye lakanako ta fan fɛ mais min ye a politique ko yɔrɔ ye n'o ye gouvernement yɛrɛ ka wulikajɔw ye a ko kɔnɔna na gouvernement ka majɛ bɛ yɔrɔ min na i bɛ dɔ ye engrais feerela tɛ mais il suffit que dɔ ka na fanga la dɔrɔn
dɔw bɛ i bɛ engrais feerela kuraw poyi-poyitɔ ye ka bɔ dugu jukɔrɔ donc o ye fɛn ye min bɛ na ni gɛlɛya caman ye donc malo fɛnɛ malo minnu bɛ don hali jamana kɔnɔ i b'a ye souvent a bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a di opérateur damadamanin de ma olu bɛ don ni malo ye jamana kɔnɔ donc olu minnu bɛ don n'a ye olu b'a kɛ u sago ye donc jamana ɲɛmɔgɔ au lieu que u ka ɲɛɲinini kɛ o ko ninnu bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ni nin bɛ don a sɔngɔ kan ka kɛ nin a kan ka kɛ nin ye mais n'i ye a di mɔgɔ dɔw ma a b'a k'a sago ye parce que i b'a sɔrɔ ale dɔw tun bɛ fanga la o ye a marché d'ale ma n'o bɔra yen suffit que dɔ wɛrɛ ka na dɔrɔn a bɛ fɛ a b'a ɲini ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin dɔ in ma mais n'ale parce que ale tɛ se k'a yɛrɛ yira i b'a fɔ ko ale bɛ politique kɛlɛ kɛ mais a bɛ tɛmɛ ni nin sira ninnu ye walasa ka se ka gɛlɛya se jamana ma donc o yɔrɔ ninnu ye fɛn caman ye minnu kan ka jateminɛ kosɛbɛ nin fɛn in kɔnɔna sabula k'a fɔ ko dala dumuni ko gɛlɛya bɛ yen mais n'i ye a lajɛ duguma fɛn misɛnnin caman bɛ yen wulikajɔ kan ka kɛ yɔrɔ min na et puis jamana ɲɛmɔgɔ kuma dɔ la u bɛ a fɔ ko fɛn dɔw da jiginna k'a sɔrɔ i ma taa sugu kɔnɔ k'a vérifier sugu kɔnɔna na i b'a sɔrɔ fɛn caman bɛ terrain yɛrɛ kan minnu ni olu bɛ ka min fɔ u tɛ kelen ye donc il faut que o bɛɛ de ka ɲɛɲini kosɛbɛ parce que c'est vrai a ka gɛlɛn bi bi in na embargo kɛra an kan fɛn caman kɛra n'i ye misali min ta engrais ko la munna engrais ma sɔrɔ parce que an ma labɛn kɛ parce que faut que c'est vrai jamana fɛnɛ ye min ye fo labɛn ka kɛ yɔrɔ jan fɛ walasa fɛn caman bɛ yen parce que i bɛ don nata i b'o de ɲɛ sigi mais ni gɛlɛya nana tuma min na ka girin k'a fɔ k'i bɛ solution ɲini a la souvent a ka gɛlɛn kosɛbɛ wa hali n'i ye solution n'i bɛ ka solution sɔrɔ a la a tɛ ye quoi immédiatement n bɛ misali dɔ d'i ma terrain filɛ nin yɔrɔ terrain tɛ ka wuli mais terrain sababuya la fɛn caman kun da ka di Mali kɔnɔna na parce que an bɛ fɛn caman ta camion ni fɛn ninnu ka na gasoil ni fɛn ninnu de bɛ k'a kɔnɔ ni gasoil dayɛlɛnna dɔrɔn immédiatement fɛnw da bɛ gɛlɛya donc mais ni terrain kun bɛ yen terrain wulilen don an ye port sec dɔw sɔrɔ k'o bila ka fɛn minɛn ninnu caman sigi o yɔrɔ ninnu na a kun ka ca Ala fɛ an bɛ ka vie chère min fɔ bi an kun t'o fɔ. I ka kuma kɔnɔna la i y'a yira k'a fɔ sugu kɔnɔnaw la feerekɛlaw olu b'a fɔ ko jamana b'a yira k'a fɔ ko dɔ bɔra fɛnw sɔngɔ la mais an minnu yɛrɛ ye muso ye n'an bɛ taa sugu kɔnɔna la très généralement i mana taa fɛn san n'i y'a fɔ jagokɛlaw yɛrɛ ɲɛna ko État m'a fɔ ko nin bɔra nin na u b'a fɔ o tuma État de b'an ka wari bɔ ka nin san ka d'anw ma parce que an b'a ye k'a fɔ suivi tɛ yen nɔ donc olu fana bɛ taa minnu fɛ olu fana b'a yira k'a fɔ n'olu ma dɔ bɔ a la olu minnu fana ye détail olu fana tɛ se ka fɛn bɔ a la donc il faut que an ka jamana marabagaw k'a lajɛ ka suivi kɛ n'a ko dɔ bɔra fɛn min sɔngɔ la dɔrɔn aw k'a lajɛ ka don sugu kɔnɔnaw la k'a lajɛ dɔw fana b'a bɔ a la u jɔlen ɲɛna dɛ mais n'u taara fana u bɛ tila k'a fara kan donc an yɛrɛ ka gɛlɛya an yɛrɛ nɔ ye fɔlɔ n bɛ segin ka na tuguni nin wagati in na an bɛ to vie chère kɔnɔ halisa an b'a ye k'a fɔ an ka jamana marabagaw olu kɔni kelen don ka u tɛgɛ ɲɛsin embargo min ni CEDEAO kun y'a dan kan ka tila tuguni ka Russie ni Ukraine ka kɛlɛ fara o kan olu ye gɛlɛya bolo ɲɛsin o ma k'o de kɛra an ka gɛlɛya yɛrɛ fanba yɛrɛ yala e fɛla y'o ya bon tu sais que n'i bɛ gouvernement kɔnɔ a ka di ye i ka kuma fɔtaw ani ka ko kɛta ka kɛ ko ye min bɛ diya mɔgɔ ye ka kɛ kuma ye fana bɛ diya mɔgɔ ye mais kuma dɔ la ani tiɲɛ fana tɛ kelen ye dɛ parce que yɔrɔ dɔ bɛ yen u kan ka jɔ ye u bɛ se ka jɔ ye hali ne b'u dɛmɛ ne tɛ jɛn n'a ye u k'o kɛ ten n bɛ misali d'i ma a bɔra ka monopole ko kuma sisan monopole ko kuma c'est à dire k'a fɔ ko karisa e de bɛ na ni malo ye parce que an y'o de dɔn an ka jamana in kɔnɔ o de jamana in kɔnɔ dɔɔnin karisa e de bɛ na ni sukaro ye karisa e de bɛ na ni mais e bɛ na ni sukaro ye i b'a sɔrɔ ne ni e bɛnn'a kan ni nana ni min ye ni y'a kɛ prix min ye ne ni ne ta bɛ dun ma kɔfɛ c'est pour cela qu'on a eu 21 milliardaires ni n'a ɲɔgɔnnaw de don donc État ka problème ye mun ye u bɛ subvention caman de kɛ minnu bɛ malo nanti minnu bɛ sukaro nanti minnu bɛ les produits de première nécessité et pourtant an b'a dɔn fɔlɔ ka Somex ninnu to yan Modibo Keyita ninnu waati Musa Traoré ye tile y'a sɔrɔ ninnu kɔni ka dɔgɔ dɔɔnin mais minnu kɔni si b'a permettre magasin populaire de bɛ yen c'est à dire malo ɲɔ sukaro nɔnɔ ni fɛn ninnu État b'u san k'a bila magasin dɔ kɔnɔ pour stabiliser les prix bon balo la fana OPAM kun bɛ yen donc ni fɛn ninnu de kan ka bila ba la bi au lieu ka 200 milliards de subvention na imagine toi ni 200 milliards taara ka Bamakɔ quartier baw bɛɛ kɛ ka magasin sigi a kɔnɔ ka chef lieu de région bɛɛ ka fɛn ba dɔ sigi a kɔnɔ ou bien chef commune 700 et quelques ni ka magasin dɔ sigi pour fixer certains produits hali ni produit duuru de don y'a dɔn prix kɔni tɛ bonya donc mais ko nɔgɔn tɛ fana n b'a fɔ ten o kɔrɔ tɛ k'a ka nɔgɔn parce que n b'a dɔn jamana in bi minnu kun bɛ a tiɲɛni na o mɔgɔ kelenw de bɛ hali bi donc o ye gouvernement ka baara dafabaliya de maintenant ni fɛn min bɔra yen fana il faut qu'on se dise certaines choses an yɛrɛ maliyɛn fana an ka civisme b'a la par exemple maliyɛn caman t'a dɔn
ko yani nga fo beba fo gouvernement mais mo si ta fo ne yere bi se ka mun ke nga jamana ye donc ne a fora ko ngana fere ni prix la mais ben dogo ka ko sugu do ke c'est notre civisme parce que tuma be hal ni minana ba fo ka be se ka arranger donc tant que amado mentalité kono donc o jamana de ni yoro et yoro yoro fana be o muye no e les cultures c'est-à-dire exondé là ñon ani sagnon ani kininge ji munu be ke fen kono insécurité kumbe folo c'est vrai mais bi ala barkala mo sera ka seneke doni engrais ko fana ni fana gouvernement ka baray engrais ko nyagamina kosobe parce que mo yake affaire ouye be ba fo ne de be marché di ne de be ketano ou be milliards tati ou be wari fengete donc seneke lo ma engrais so nga tien fo de okera et je crois que au problème be ka régler doni mais ala barkala munun kun hakila fana ku ya mun do ya dabo politique kamade parce que niya jatemine les grandes entreprises Office Niger nous CMDT nous c'est des barons des partis qui sont dedans Office Niger mimbe Office Niger la bise il est de la demande anga tien fo moko to fote kala mais beba donc mimbe fena mimbe c'est un baron de la demande mimbe CMDT là c'est un baron du RPM donc o moko nunu al nu ma fo u ka barate sika ke chugo sila fuka parti ka fanga soralisa donc nous be seka fen feke ma fo ku ya ko kamade mais u ka bara ko ni manye parce que ils n'ont pas suivi la trajectoire de la rectification ani la refondation nous ku yo suivi engrais compte de mais wa dabo min kama ala ya yurula kala de ala de sitigi ay samia nyeneman bade di malien yoro chama sera ka seneke c'est vrai qu'on n'a pas eu tout ce qu'on veut mais donc ni erreur ou bala il y a des erreurs qui sont individuelles il y a des erreurs qui sont collectives il y a des erreurs qui sont gouvernementales il y a des erreurs aussi qui sont de populaires population ka erreur de donc moi je pense que le gouvernement y a même fois et puis ou ka mu ka réunion nous qui est et ni commerçant et ben tati ben dita bon il faut qu'on a beaucoup quoi soyons transparents c'est-à-dire tout ce qu'on fait dans ce pays aujourd'hui transparence de kan jamana do kanga don bara mbe ku tola ani bara mbe ku la ni jamana do yo do doron kuma teyu monsieur Dina e fela jume ola bon ne kan bolo gouvernement ba mi fo ko CEDEAO ka embargo ani Russie ni Ukraine ga kelem c'est vrai on nana soro gela bandala mais o do fara antaka parce que Ukraine fen caman bi no ye alkama ni fen caman buru ni farni fen be do alkama ko kan konnana o fen be do farala o be prix kan mais CEDEAO feneta o fene caman ba fara an ta kan parce que alika dan anga soro fanfla la économie yoro la anga économie jigina kosɛbɛ parce que an be boni produit mun ka taa feere jamana wɛrɛw la wala sam se ka don sɔrɔ kanga jamana la marché o caman jɔra bon o kɔnɔna na k'a fɔ k'i be tila ka wari dɔ fɛnɛ b'i kun ka dɔ bɔ balo sɔngɔ la walasa jamanadenw ka lafiya i b'a ye gɛlɛyaba bɛ yen donc vraiment o yɔrɔ ninnu o b'a la mais problème ye yɔrɔ min ye gouvernement n'i b'a dɔn ko fɛn sugu bɛ yen souvent i ka tiɲɛ fɔ jamanadenw ye o de ka fisa parce que souvent ka mɔgɔw caresser fɛn dɔw la ka fɛn dɔw ɲɛfɔ cogoya dɔ la ka sɔrɔ i b'a dɔn tigitigi a position tɛ ou bien a ma dilan ka ɲa a fɔ mɔgɔw ye directement vraiment nin fɛn in kɛra tan nin fɛn in kɛra tan an bɛ k'a lajɛ nin waati sera an b'a kɛ mais n'a waati fɛnɛ sera i ka bɔ i ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye walasa u bɛ se k'a faamu cogo min na mais an ka jamana kɔnɔ fɛn caman bɛ yen a bɛ fɔ ni gɛlɛya bɛ yen fɔlɔ a y'a aw muɲu ni nin fɛn in kɛra mais n'o fɛn tɛmɛna ka ban dɔrɔn fɛn bɛ to a nɔ la a tɛ ɲɛfɔ tuguni mun kɛra mun de kan ka kɛ don n'a nata la foyi tɛ fɔ tuguni bon vraiment o ye fɛn min man ɲi o de b'a to bi bi in na hali ni jamana ɲɛmɔgɔw ko ko Ukraine ni embargo de don o de kɛlen don dala dumuni gɛlɛya kun ye jamana kɔnɔ i b'a ye mɔgɔw tɛ da la parce que fɛn caman kɛra jamana kɔnɔ ka tɛmɛ ani kuma caman fɛnɛ bɛ yen min bɛ senna nin waati na i n'a fɔ mɔgɔw bɛ ka a fɔ ko CNT mɔgɔ ko dɔ farala u kan i b'a ye n'o fɛn sugu ninnu dɔ kɛra dɔrɔn hali syndicalistes caman bɛ yen minnu bɛ ka wuli bi k'a fɔ ko fo k'olu ka hakɛ d'u ma bi bi in na an bɛ semaine tɛmɛnen gardien de prison ninnu olu bɛ grève la donc tu vois i b'a ye fɛn wɛrɛ tɛ ni fɛn dɔw bɛ yen tiɲɛ fɔ mɔgɔ ye ou bien explication jɔnjɔn fɔ mɔgɔ ye min bɛ tɛmɛ mɔgɔw kunkolo fɛ parce que an bɛ situation min na ni il suffit que gɛlɛya fitinin ka na dɔrɔn Mali bɛ yɔrɔ min na a tɛ i n'a fɔ situation normale an bɛ position min na fɔlɔ la k'a fɔ wari sugu dɔ bɛ ko b'an kun i m'a ye an bɛ ka emprunt kɛ marché régional la c'est la troisième fois an bɛ ka emprunt kɛ donc o bɛɛ b'a jira k'a fɔ ko vraiment gɛlɛyaba de bɛ jamana kɔnɔ fo an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa an bɛ se ka bɔ nin dingɛ kɔnɔ cogo min na. D'accord o ɲɛna kosɛbɛ an bɛ to ɲɔgɔn bolo halisa a bɛ dɔgɔkun dama dama bɔ an y'a ye k'a fɔ an ka ministre ɲɛma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ye ale seginna ka na ka sababuya kɛ a ye waati dama damani ni ka o kɛ jangaro la alhamdulilayi a ɲuman nana
sisan e yɛrɛ hakilina ye mun ye Choguel ka baara tako kura an bɛ se k'an sigi ni mun ye? Bon, Choguel a kun kan ka na parce que n'a fɛnɛ kun tora ni position na k'a fɔ ko Choguel fɛnɛ sen bɔra gouvernement ko la ni position na o fɛnɛ kun cɛ man ɲi kosɛbɛ o yɛrɛ image yɛrɛ kun man ɲi transition fɛnɛ ma mais k'a fɔ ko Choguel nali ko a bɛna fɛn dɔ yɛlɛma mɔgɔw hakilina fɛn min bɛ yɛlɛma je pense pas ko o bɛna se ka kɛ mais hali o yɛrɛ de kama gouvernement u y'a préféré Assimi yɛrɛ y'a préféré ka ministre d'état ko nommer parce que mɔgɔ min segira ka na k'a fɔ ko a bɛ repos forcé la a segira ka na a fari tɛ ten hali jusqu'à présent n'i bɛ ka ye i b'a dɔn ko a tɛ i b'a fɔ fɔlɔ-fɔlɔ i tun bɛ Choguel dɔn cogo min na i n'a fɔ a tun bɛ cogo min na forme na fɔlɔ la vraiment i b'a ye o t'a la tuguni ten mais c'est bon aussi pour l'image même de la transition a ka segin ka na a ka poste occupé hali n'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ kuma caman kan fɔ a ma mais il faut reconnaître que ni Choguel fɛnɛ kun sen bɔra nin position na gɛlɛya tɔ de tun bɛ fara transition mɔgɔw u ka baara yɛrɛ taabolo la parce que déjà d'emblée fɛn caman tun bɛ ka kɛ et puis mɔgɔw yɛrɛ tun bɛ ka siga n'o sɔrɔ transition ɲɛmɔgɔ n'u tun tɛ ka yɛlɛma ni ka taa ɲɛsin mɔgɔ minnu tun bɛ IBK ka fanga la fɔlɔ la n'o sɔrɔ u tɛ ka segin ka taa ɲɛsin olu ma parce que an bɛ ka ye olu mɔgɔ ninnu caman yanni Choguel ka na à la veille même premier ministre par intérim ale yɛrɛ an ye image minnu ye réseaux sociaux kan a ye cadre mɔgɔw reçoit donc o image ninnu o tun ye mɔgɔ caman hakili wasi dɔɔni donc vraiment mais a segili min kɛlen ka na vraiment a bɛ da caman tugu a b'a to hali minnu yɛrɛ fɛnɛ n'u bɛ ɲɔgɔn na sur le plan international mɔgɔ caman hakilina mun bɛ fɛ a ko ka kɛ cogo min na u y'a ye a ko ma kɛ ten donc c'est une très bonne chose. D'accord. Monsieur Bokoum. Non. Choguel ka nali e yɛrɛ bolo changement jumɛn bɛ se ka don a la? D'accord. Docteur Choguel ko kala mayga ye mɔgɔ min ye je crois que Mali ye transition fila de kɛ transition fɔlɔ an ye kalo 9 de ko la et je crois que mɔgɔ caman y'a fɔ hali minnu bɛ k'a fɔ bi k'olu ma jɛ ni transition taabolo ya dɔw tun b'a fɔ que c'est de faire du IBK sans IBK don fɔlɔ mun na transition fɔlɔ nana u taara meleke mɔgɔ minnu na u ye politicien kɔrɔw de et surtout qu'aujourd'hui population yɛrɛ de banna politique mɔgɔ bɛɛ i y'a kɛ ka ɲɛ o i y'a kɛ ka tiɲɛ o ni e kɔni politique tɔgɔ b'i la dɔrɔn population banni ye a banna sinon bɛɛ kun ma baara kɛ ka tiɲɛ o hali parti ba ninnu na mɔgɔ ɲɛnama caman de b'a bɛɛ la o mais minnu kun tɛ ka baara ɲuman kɛ minnu bɛ ko bɛɛ ɲɛsin u yɛrɛ ma olu de kun ye fanga sɔrɔ o de la transition fɔlɔ kuma min u taara ɲɛsin ninnu ma an yɛrɛ bɛ jigi misɛnyara an y'a t'u bolo ye n'an ko anw mɔgɔ minnu ye kɛlɛ kɛ changement ka kɛ dans l'esprit du changement M5 RFP bɛɛ b'o dɔn maliyɛn bɛɛ o de la ne b'a fɔ mɔgɔ minnu b'a fɔ ko M5 tɛ yen dɛ a donna ta ils n'ont pas compris que M5 tɛ Choguel ye M5 tɛ comité stratégique ye M5 tɛ Alayi Bokum M5 tɛ M5 tɛ Gidɛkɛ ye M5 ye hakilila ye yɛlɛma hakilila mɔgɔw ko politique ko ka yɛlɛma ka bɔ nin na justice ko ka yɛlɛma ka bɔ nin na tɔɲɔliba ninnu ka yɛlɛma ka bɔ nin na gouvernance ka ɲɛ a b'a fɔ sisan ko CNT parce que aujourd'hui les Maliens ont vu que Assimi nana a ye 2/3 de bɔ a ka salaire la donc CNT mɔgɔ fana o fɔra k'u kana dɔ fara u kan donc mɔgɔw bɛ ka yɛlɛma fɔlɔ-fɔlɔ min kɛra c'est là où je vais amener la parole de Choguel c'est que pour la première fois kabini rectification kɛra ne si bɛ yɔrɔ min na ma bɛn ni Mali démocratie daminɛ de parce que a y'a sɔrɔ ne bɛ kalama yɔrɔ wɛrɛ mais n'ale ni bi cɛ kabini démocratie nana je n'ai jamais vu démocratie min ye maliyɛn denw intéressé ko maliyɛn denw ka kuma bɛ mɛn ko maliyɛn denw bɛ lamɛn ka tɛmɛ ni rectification kan au moins o ye Choguel ka baara politique de ye mɔgɔ tɛ se k'o sɔsɔ parce qu'il a tellement bien communiqué que a y'a to bi ale yɛrɛ ka kuma na bɛɛ kɛra géostratège géopoliticien n'i taara dugu o dugu ne ni marcheurs bɔra Diboli musokɔrɔba dɔ bɛ salati feere la Bokum n'aw taara a y'a fɔ Choguel ni Assimi u kana bɔ ni sira kan dɛ bon nin n'a ɲɔgɔnnaw et il bɛ taa charbon feere la c'est la même chose tout le monde bagangɛnnaw donc tout le monde est devenu géostratège bɛɛ y'a faamu ko jamana kan ka mara nin taabolo de la fo jamanadenw kɛra transition fɛ u kɛra Assimi fɛ u kɛra Choguel fɛ u kɛra gouvernement fɛ u kɛra Mali autorité c'est la première fois que je vois que Mali autorité n'u ka jamanadenw bɛ kan kelen fɔ o de y'a to résilience c'est-à-dire ka ko muɲu ka ko ye gɛlɛya kɔnɔ je crois que ce travail politique là mɔgɔ bɛ se ka kuma bɛɛ fɔ dɛ mais Choguel nalen de an y'o ye ça c'est un de deux président Assimi il n'est pas âgé
mɔgɔ min da tɛ politique dɔn a bɛ kɛlɛ de dɔn a bɛ kɛlɛ minɛnw de dɔn a bɛ kɛlɛ yɔrɔ de dɔn mais ala y'a garijɛgɛ ka kɛ Mali président ale kun t'a dɔn k'ale bɛ k'a ye o ala de y'a k'a ye mɔgɔ tɛ se k'o bali ni ala ye mun fɔ o de bɛ kɛ maintenant Choguel nalen a ye valeur min don Assimi la o fana ka fɔ kɛ parce que c'est un travail politique communication de y'a to n'a ye fɛn fɛn fɔ avant k'a ka décision ta avant k'a ka kuma fɔ ani Assimi de b'a fɔ ni ɲɔgɔn ye fɔlɔ donc ni Assimi fana kun t'o mɔgɔba ye a kun tɛ sɔn Choguel bolo donc Choguel a été l'un des plus grands premiers les plus grands protecteurs de son président parce que premier ministre ye mun ye mɔgɔ min bɛ don jamana marabagaw ani jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ c'est pourquoi quand il parle mot kelen bɛ parti politique ani minnu bɛ politique kɛlɛ kɛ ko Choguel est clivant ko a tɛ mɔgɔ rassembler u bɛɛ b'o de fɔ parce que u taara France a fɔra a y'a ta bɛɛ k'a fɔ e b'a fɔ yan sinikɛnɛ nin b'a fɔ yan sinikɛnɛ ko aw bɛ donc n'aw y'a fɔ a bɛ don mɔgɔw kunkolo la répétition de la pédagogique mais dans la réalité des faits premier ministre si ma kɛ Mali la min ye malien rencontré ka Choguel bɔ il a fait plus de 300 rencontres minimum syndicalistes fêtières mouvement de femmes mouvement d'hommes mouvement communautaire les chefs coutumiers les chefs religieux ka tila ka valeur di bɛɛ ma i sigiyɔrɔ la politicien ta de fɔlɔ daminɛ moi j'ai participé à 2 réunions a réunion fila b'a fɔ ko la gestion politique d'un pays a tɛ se ka bɔ politicien bolo an ka fara ɲɔgɔn kan mais comme ni Choguel kumana a ko ka di mɔgɔw ye mɔgɔ bɛ applaudissement kɛ mɔgɔ hakili la ko Choguel nana ni mɔgɔ ye ko applaudi non c'est-à-dire il faut insulter la conscience populaire pour que i kana faamu ko adamaden n'a jara jama bɛɛ ye kana fɔ ko Choguel tɛ se ka malien bɛɛ dɔn a tɛ se ka kuma ni malien bɛɛ o a ka baara de faamuyara malien fɛ o de la malien tugura kɔ donc moi j'ai pas vu un premier ministre qui a plus protégé son président que lui un premier ministre qui a mieux rapproché les gouvernants et les gouvernés un premier ministre pardon un premier ministre qui a mieux protégé son président un premier ministre qui a été min sera ka prédation internationale mɔgɔ minnu bɛ jigin an kan galon kan ni fɛn ninnu ka bɛɛ bila i place la a b'a to fo n'u ye coup de poing di Mali ma dɔrɔn a bɛ Mali esquiver a bɛ Mali bɛ sama ka bɔ kɔrɔ o tigi fanga yɛrɛ bɛ taa bin duguma Choguel ils n'ont jamais attaqué les autres mais c'est quand les autres font des coups bas au Mali que lui il fait stratégiquement ka esquiver ka ninnu donc Choguel ka hakili gansan ma to kuma min a fɔra ko Choguel bɛ kɛ premier ministre ye u ye Assimi wele Ghana ka fɔ Assimi an b'a to transition ni hakɛ min ka di ye i b'a k'a la mais nunu kana nin kana na premier ministre la ako ne kan di M5 ma M5 de bɛ premier ministre M5 ye nin de ta hali ne kana kɛ transition président ye o de la an bɛɛ dara Assimi na ni Choguel yɛrɛ ka kuma ye Assimi kan donc oui donc ça veut dire que mɔgɔ sigira ni fɛn fɛn ye c'est vrai j'ai vu l'autre jour je remercie d'ailleurs Sékou Tounkara a ye u ye texte ba dɔ bɔ Victoire et Gloire ka Choguel ka mérite kɛ parce que malien fana ka mérite n'i y'o fɔ dɔrɔn tu es laudateur tu es ceci e nin ka jeli e nin ka n'a ka di u k'a fɔ ne ye Choguel ka jeli je m'en fous parce que n b'a dɔn mɔgɔ min bɛ ne dɔn u b'a dɔn ne bɛ balo cogo min donc mais il faut reconnaître que Choguel a fait un apport politique min ɲɔgɔn Choguel ka kumakanw bi a ka vidéo aujourd'hui c'est les grandes universités de b'a di école denw ma a ye taa nin kala a ye taa nin faamu a ye na dissertation k'a kan Afrique bɛɛ de bɛ ka kɛlɛ kɛ nin ye mɔgɔ bɛ liberté ɲini a bɛɛ bɛ ka kɛlɛ kɛ n'a ka fɛn donc le passeport malien aujourd'hui est devenu du diamant a kɛra fɛn ba de cette fierté là ça n'a pas de prix o fana ye Choguel ka baara dɔ de o maintenant Choguel ka segin ka na Choguel ye mɔgɔ min ye baara de y'a fɛngɛ o il est parti à aéroport forcé pourquoi parce que adamaden hakili ani farisogo o de ye adamaden ye o bon ni hakili tori la cogo cogo ni farisogo ne répond pas Choguel ka commande de tara zéro la a pile sara de donc ni bara ke faut ka ta surménage physique ka bin bara bolo quelqu'un par exemple le temps est divisé en 3 8 heures de temps oye lafiya 8 heures de temps oye sunogo pardon 8 heures de temps loisir 8 heures de temps oye bara ale ka 8 heures sunogo ni lafiya wati be ate hali heure saba heure nani tawla to be bara 17 heures 18 heures de travail par jour ayi ameno la desera maintenant Assimi de bɛ fɔ ni yɔrɔ in na fana dɔw ko ne ma ɲamakala cɛkɔrɔba dɔ ko ne ma Sékou kuna sini il y a pas une semaine a ko nin bɛɛ la an bɛ kuma ko min diyara ale ye Assimi de ye cɛ ye n ko awɔ ko parce que Assimi y'a ka kumakan accompagner a y'a bato parce que bɛɛ hakili la a bɛna Choguel bila a kɛra malien tɛ sɔn mɔgɔ min bɛ sɛgɛn na ou bien mɔgɔ min bɛ condition gɛlɛman na k'i ka profiter k'o tigi bila o tɛ kɛ c'est pas bon et de deux a y'a ka kuma accompagner parce que Choguel nana y'a yira mais ce que je vais vous dire Choguel aujourd'hui il a retrouvé pratiquement la plénitude de ses forces Dieu merci et l'autre là le colonel Grammaire Ablaye Maiga o ka kɛ ministre d'état ye m'a fɔ ko information bɛ ne bolo mais a tɛ bali ne la n'a idée ma bɔ Choguel yɛrɛ la a tɛ bali ne la parce que n b'a dɔn a bɛ baara kɛ cogo min na mɔgɔ min de reconnaît la valeur des autres mais le jeune colonel Ablaye Maiga kabini a yɛlɛla kuma si tɛ yen baara si tɛ yen u ma min
kɛ pour que ka kunkolo yɛlɛma ka kunkolo funu ka yɛrɛ kɛ ko a bɛ se ka cogo remplacer mais a nana dɔrɔn a ye tiɲɛ bɛɛ fɔ maliyɛn bɛɛ ye k'a tɛ se ka cogo remplacer a b'a dɔn fɛn min don a y'a fɔ maliyɛn bɛɛ ye mais minnu ko hakili la n'u taara photo ta n'a ye u b'a tɔgɔ tiɲɛ lui il est calme c'est un grammairien a bɛ ko faamu a ma don u ka piège kɔnɔ. Et le fait qu'il y a que ministre d'État, effectivement, ça soulage le travail de Choguel. Le fait que Ikoko Choguel était vivace, c'est vrai. Aujourd'hui, il ne peut plus parce que ni Kodo Yusoro. Il va donc faire Choguel sur le bébé. C'est-à-dire le truc du bébé. Ni Ika Banabagato, donc il va faire ou bien Ika Mohamed, il descend à Mina, Kananinke. N'a pas Choguel tir reposer, tu ne peux pas. Quand il est venu des États-Unis, oui, un mois d'ama, une semaine qu'il doit bouler Kabo. Amaseka Koui. Mais docteur est fait, mais Kala, ni Nita, il vient à bin, c'est un boulot. Amason. Mais à quel gabi leçon dans ma bleu. Donc obligatoirement aujourd'hui il se ménage et Dieu merci moi j'ai connu, je vais vous dire Allah kankisi mo ba foko chogela l'autre jour là d'autres parce que au fait ce que je vais dire pour la première fois chogela bolé ni fin kono 2 ou 3 jours avant qu'il ait fait abina il a glissé dans sa douche. Donc il a fait un choc au niveau de son tibia. Mais Nico Kibo comment faudra on va non beaucoup de galons tige non ni bana kumbala donc ça retarde sa démarche. Sinon, moi j'ai vu Choguel courir pratiquement sur des escaliers. Donc, mais, ni fait ce que non, il n'a jamais fait des allusions de ce genre. Donc, Choguel est mort, mais aujourd'hui il est en très bonne forme et il est revenu pour faire ce travail qu'il doit faire. Et je vais vous dire une chose qui va vous surprendre. Cette transition-là, nous, c'était Boutia là, au lieu de Babagnon. Parce qu'il y a un femme que leur harmonie, le travail entre eux, au des cas des Maliens. Nous, travailleurs, service sécurité Boubolo, c'est vrai qu'on va faire sécurité d'État. Moi, je ne suis pas d'accord avec ce terme, parce que sécurité d'État, ce n'est que le peuple. Il y a la sécurité du gouvernement, il y a la sécurité des privilégiés, il y a la sécurité des privilégiés, la sécurité des avantagés. Et aujourd'hui, malheureusement, la seule erreur que moi, d'ailleurs, je vois dans ce gouvernement, c'est que Assim ne commande pas, c'est la sécurité d'État qui commande. Alors que c'est un service rattaché à la présidence, Baraké Minandedo. Il ne devait pas en aucun cas accepter que nous c'est vrai, tu dois traquer ta sécurité d'État, ta sécurité gouvernementale. Mais il te sait qu'au lieu de black comme sur le des Maliens, il peut faire son travail de sécurité. Mais aujourd'hui, le problème c'est que, donc, afin nous nous mais en dehors de ça, là, au Farabeta avait corrigé ni Béika Placito. Parce que moi j'ai compris aujourd'hui dans le Mali c'est quoi? Bébeka Bochaman Beka Barake. Pas que Mali a développé, mais Choguel Kabi. Ou bien effort que Choguel Kabina. Nous voulons Mali a développé, Wallah, Mali Betania. Donc, tout nos religieux la kata galomba tout c'est vrai ils ont certaines preuves. Ah Karsa ya dogoni blaya, Karsa ya marcha à Terimusoma, Karsa ya fin d'oteta, Kata ira do fin ni asi aidara nous n'avons qu'on a fait preuve sur. Ou va faut ni bede beya, d'accord nous beka mum faut tignate. Alors que asi mami ama bon, Choguel mami ama bon, mon nous responsabilité de boké. Donc, donc vraiment, il faut que les gens comprennent une seule chose, c'est qu'aujourd'hui, l'harmonie entre Assimi, les 5 colonels, les autres même de l'armée là, et le premier ministre Choguel Koukala-Maïga, c'est comme ça. Abetade. Donc il fallait qu'il revienne. Monsieur Dena, aya ka fo wakati la Dr Choguel Koukala-Maïga aye wele bla parti politique ni association ma ko be ka ɲɔgɔn ye yani élection ale wakati cɛ walasa ka se ka dɛmɛ d'u ma a wakati a kuma ye bololɔkana fan caman ne minɛ n t'a dɔn ni hakili b'a la yala e hakilina ye mun ye o ko la a ko ko fort du changement wala k'u ka fara ɲɔgɔn kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa u bɛ se ka fanga sɔrɔ élection waati la élection législative communale voilà ainsi de suite a kuma a kun cɛman ye ale da mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'a fɔ mais a bɛ poste min na a bɛ se k'a fɔ peut-être n'a tɛ a poste la ou bien a sigira fauteuil min kɔnɔ a don k'a kuma fɔ peut-être o yɔrɔ bɛ se ka kɛ problème mais sinon ni a kun kɛra M5 siège dɔ la ou bien fɛn dɔ la a kun bɛ se ka fɛngɛ mais en tant que premier ministre i ye mɔgɔ minnu reçoit olu fana ɲɛkɔrɔ k'a fɔ ko fort de changement ko k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma directement i b'a ye mɔgɔw b'a ye ko élection min bɛ ka na ko u mago bɛ transparence min na u mago bɛ jɛlenya min na a ko kɔnɔna na ko a laban ni farati ko a tɛna sɔrɔ bon hali n'a sɔrɔla mɔgɔ caman bɛna siga a la parce que a demini sisan
mi tɛgɛ bɛ élection ko la aw minnu mi a ɲɛmɔgɔ parce que gouvernement de bɛ élection labɛn donc mi ye o ɲɛmɔgɔ ye déjà ni bɛ ka nin kuma ninnu fɔ donc vraiment a bɛ mɔgɔ caman siga hali kalata jaabiw la don n'a nataw la donc o ye fɛn ye mɔgɔ caman a bɛ mɔgɔ caman hakili fɛngɛ dɔɔni bon hali parti tɔ ninnu a b'u caman hakili déranger dɔɔni parce que mɔgɔ dɔw fana bɛ yen minnu yɛrɛ fana tɛ parti la mais i b'a sɔrɔ élection maire kalata député kalata o fɛn ninnu o b'u intéressé o kɛli u bɛ fɛ k'u présenter o la mais n'u ye nin fɛn ninnu ye tantɔ u b'a fɔ u bɛ décourager u b'a fɔ est ce que nin ko in bɛ cogo min na est ce que olu minnu ye indépendant ye walima olu minnu tɛ fort de changement ye olu yɛrɛ bolo parce que olu bolo mɔgɔ caman bɛ ka fort de changement ye ni fɛn min ye o ye M5 mɔgɔ ye jɛkulu fɛn fɛn kɔni bɛ M5 kɔnɔna na u b'o mɔgɔ ninnu de ye donc forcément mɔgɔw b'a fɔ ko i bɛ taa sɔrɔ ko olu mɔgɔw de bɛna passer donc n'i t'o jɛkulu kɔnɔ problème na créer o de nana ni mankan caman ye a ko kɔnɔna na ne ka y'a faamu cogo min na. Docteur Alaye e ka faamuyali y'o ye wa? Non, ni yɔrɔ na ne ni dɔgɔnin bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ dɔɔni a ka hakili to don min na Choguel bɛ nin kuma bɔ a da ale ni Num Togo ka parti mɔgɔ de ɲɔgɔn ye nka foli bɛ Num Togo ya président Num Togo USR Choguel c'est un premier ministre politique mɔgɔ de don a kɛra premier ministre ye o a taara a ka foro la o t'a bɔ politique mɔgɔya la fɔlɔ ye mɔgɔ b'a fɔ ko neutralité k'ale bɛ gouvernement la justement u y'an deli o de la pendant toute la démocratie de 30 ans le gouvernement devait faire organiser et moi j'ai vu là où la moyenne a dépassé le total j'ai été coordinateur j'ai été le truc là donc maintenant élection là-bas min kɛra 2018 j'étais dans la commission nationale d'accueil des résultats je te jure il y avait plus de 24 000 dépassements c'est-à-dire vote kɛra maintenant de vote kɛra mɔgɔ min ye sur le truc national officiellement on a eu un dépassement de je ne sais pas combien de milliers. Il y a des bureaux où il y a plus de votants que de nombre inscrits. Au vote sous de Kumbé, c'est vrai, ni mo mirla au Tchogola, d'accord. Mais est-ce de créer un organe indépendant de créer? Organe indépendant, Tchogel n'a pas gouvernement de Morokele. Donc Tchogel a fait organiser l'interview. Ou te baga Assim Mimado, ou sera Assim Mignede, ou sera Assim Mintofode. Assim m'a donné 3. Le CNT, quand je dis Assim, c'est l'institution présidentielle quoi. L'institution de CNT a donné 3. Pardon, 2. C'est pour te dire simplement que au neutralité comme de fois. Mon frère, il n'y a pas de neutralité en politique. On a tient fonyo et bi mouya to ibeka genka bo fangala en changement de kana. Iko ko fort du changement sur l'M5 non, au contraire. Parce que ce jour-là comment il faut mogote min daka ko mo munum bora le 14 janvier. Mo mi 14 janvier coordinateur principal mi organisé mal là au de siglembe ka kuma fait non nere. Je ne suis pas le seul. Association de frères ñoko mënu ko M5 kéré kono mo haké min bora le 14 janvier ere bado o mo jamama delika bo Choguel côté bokum côté mais maliem de ko anganga jamana tase anga ko yelema o mo mënu bora Choguel ka ay fara ñokon ka out de force du changement oui ay fara ñokon ka ni élection nana Choguel moi je crois que les gens on devait même le féliciter. Mais parce que, excuse-moi, je vais finir. Comme du fait que c'est un premier ministre de transition. Non, un premier ministre ne peut pas être neutre. Un premier ministre c'est toujours politique. D'ailleurs, un premier ministre là, parti Mimoro Kacha, au décan que premier ministre, c'est ça la balance du pouvoir. Au décan normalement dans toutes les bonnes démocraties du monde. Oui, mais ça c'est hors des situations exceptionnelles. Oui, mais situation exceptionnelle, la neutralité Théo. Maintenant, pour te dire simplement que ni fort du changement, ni faire la nyonka. Moi, je crois que Choguel devait être félicité. Pourquoi? Parce qu'à Koko, allons-y, même l'autre jour, il a fait une réunion où il a appelé les forces du changement. Il y a deux photos, il y a pourquoi il y a photos. Il y a des photos parce qu'il y a des forces du changement. Ça veut dire qu'il y a des gens qui ont il y a soit espionnage ou bien il y a des gens qui forces du changement qui sont dans l'esprit M5, mais pas le mouvement M5. Au Corona, et pourquoi je dis que le premier doit être félicité? Parce que lui, il pense et il croit en la lutte démocratique. Ako mogoto munumbe kuma munumbe hali alère doya munumbe mogobe kuma sugbe fama c'est une lutte politique. C'est pour cela qu'Ako Assimi militaire n'ont qu'à gérer l'aspect sécuritaire, l'aspect politique là où l'on va gérer. Donc c'est normal que mogokata ayeta politiquement ayet jamana bemine ayeta yorobe nunumbu take au fana ba take ni élection nana domina cette fois-ci lège là. C'est vrai qu'à Maké, comment mina munkera ANR la kuma wéré ou ya yelema doni moi je suis pas pour
parce que les gens devaient venir concourir. On va choisir examen de dos. Malheureusement, ils ont été nommés. Ça, c'était un défaut. Ça, c'est pas choqué. Donc, référence là. Et là, non, à Ketchoukou Madjane, on est Sigana Kadja. Mais à Ketchoukou Madjane, à Chouachoukou Madjane, on ne devait pas désigner des gens. Assim peut être candidat, pourquoi on donne à Assim la possibilité de choisir 3 personnes? C'est pas normal. C'est un déni de démocratie. Mais, Nimbe pas là, parce qu'en démocratie, construction de Kono. Et Choguel a encouragé les gens à aller à la lutte démocratique. Nia Yaustrana. Parce que lui, il est bas donné, Djama de tout blé. Ou bas donné, nous t'arrêtons sur le terrain politique, ils vont échouer devant l'effort de changement. Ou bas donné l'effort de changement, nous, ou bas valeur don, ni m'en faire la nyon cambi. Et puis avec Akede. Aujourd'hui, on est pratiquement le texte de la Lakaba. Les gens vont se regrouper. Moi, il y a effort de changement. Bibi la Djekulu Chaman Tekakeko, ni Asim Kamoye, ni Karsa Kamoye, ni XRY Kamoya. Djekulu Chaman Tekaka. Il y a au moins 5 ou 6 Djekulu Mounouaké. Mais Mougo Mounoumbou composé. Ambado, Chaman Temoye, Mounou changement Moyo. Ou ma quelle est pour le changement. Mais par opportunisme et par réaction, ou bien. Bon, au Morosougou, ils seront obligés de venir dans l'effort de changement, ou bien ils vont échouer. Parce que le peuple là, Morochiti, c'est quelle décision ta peuple contre là ça. Peuple de Bora le 14 janvier, Tchogel ko Amounou Bora le 14 janvier, Avde Yaye. Nous digra Moromina, soit il veut Farouka, ou bien tu luttes contre eux de façon démocratique. Mais Tchogel est clivant, il a fait ceci, les premiers ministres ne doivent pas parler. Tous les premiers ministres du monde, c'est eux qui dirigent la politique de la nation. Et pour cela, il a l'administration, il a l'armée aussi. C'est ça l'article 53 de notre constitution. Le premier ministre, il est obligé même d'avoir des positionnements politiques. Ni Moro Banoma, c'est que toi-même, tu n'es pas démocrate. C'est tout. Docteur Alaye. Non. Si ça, on a do min konna la. Mina dasi fema o de carte biométrique koy. D'accord. Aya ka fo anga ministry par intérim ya soro docteur Choguel ko kala may galima baradamne. Uye carte biométrique croix ni ka o baraw kulumo karli ke ka yira ka fo ka be na nina aller remplacer ananga carte d'identité. Aya ka fo malien be gele ya soro carte nina kula. Mali kono ya fo ka taka se keren na anga tungarange u ba dinge kono hali sisano. Manga on kera ka ko beke nyama se ka soro la parce que ko akbe France ka boloka anana bo France ka boloka transition nana kana ira ka fo ko yelma bina douala nga malio yaye ka fo fana ko transition kelin fana ko carte biométrique mina glan allemand ni fait akuma tiara e hakilina mu yorola. Bon, tu sais, ce sujet-là, moi, je ne le maîtrise pas 100%. Donc, ne vais pas follow what do on mais fait quel endroit carte biométrique au passeport ou à bella djelen kanga di mogoma munu kanga dlankanya ni munumbe anga souveraineté respectée. Moi je suis pas d'accord que l'Edrian mi mali djugu foloy ko denka société fendo média ko mali passeport be mine canadien bolo qui nous donnait ça 10 fois moins cher qu'à dit l'Edrian et puis anga donné be kata français. Je ne suis pas d'accord avec ça. Ça seulement pour le passeport. Pour la carte biométrique akadi allemand akadi indou akadi malien pourvu que la technicité suive. C'est vrai que al n'avait dit moi nanga société en fait c'est une culture. Aujourd'hui, il faut qu'on s'habitue à être indépendant mais malheureusement la technologie est-ce qu'on va permettre à la société donc carte biométrique de la Mali là. Et cette technologie vous permettre. Moi je suis pas dans ce débat là. Généralement les débats dans les chocolat je préfère ne pas trop parler parce que ça ne sert à rien. Mais il me faut carte na koy. Mo chama hakilla ko parce que dira France mo tede parce que avec qui era chuko de manière. Au fond, c'est un travail politique. N'a fora ou kata comprendre par exemple 2000 enseignants ou 5000 enseignants au Karabek Barak et des gens qui ont une bonne formation. Ou kata recensement qui a là. Mais malheureusement jusqu'à 50 à 40 entre 40 et 50% a chima réussi parce qu'il y a du dogonuma ou dogomuso deu ou dokoromuso deu. Comme tu as dit 2 lettres c'est donc il y a eu trop d'erreurs depuis la base. Et il y a eu plus de 100 000 Maliens qui ont souffert à Douaraka Baratiana. Ça, je suis d'accord avec vous. Mais c'est parce que c'est un travail politique qui a bien commencé ce travail, ça a été mal fait. Et aujourd'hui, moi, je suis d'accord qu'aujourd'hui, j'ai même vraiment Badao, quand il a été président, c'est mon voisin. Il a ta proposition d'Ama, mais malheureusement, il n'a pas pu me recevoir. Parce que donc, à président et droit, moi, j'ai passé devant sa porte, donc Ali Gardemana. Le deuxième jour, je suis parti à ta proposition d'Okaï. Alors que là, je suis un politique opportuniste. On est boré donc prochainement, on est prochainement, la proposition que j'avais à lui faire, c'était quoi? Aujourd'hui, en bas de mouvement de changement, appelez tous ces mouvements, demandez-leur de vous fournir 5 000 jeunes ou 4 000 jeunes. Et puis, les enseignants, par exemple, vous prenez les vacances, payez les normalement 200 000, 250 000 par quelqu'un, ça ne dépasse pas les 5, 6, 7 milliards. Fin recensement Malikoula, Adamade recensement.
saut au recensement, fourreau au recensement, les services au recensement, les domiciles, ou mettre des gens pour faire un travail limpide, propre, et puis qui se fera en un mouvement de temps, en un temps record. Par exemple, Ali Bioubeka, le ministre de la Refondation, je le salue ici, Kassa Maïga, ils sont en train de vouloir recenser les fonctionnaires. Mais Ali Ola, Yurgurgou Bekalabi, parce que Dobe Fichi Bladro Boutou enregistré, donc ça ne change rien. Donc il faut amener une équipe qui va travailler pendant 3 mois, vacances. Un professeur auquel on donne 600 000 francs pendant les vacances, pour le pays, il va le faire. Et ce travail, on aura une base de données à Bébé Kakakono. Parce qu'on aura donné ça à des gens intellectuels. Mais malheureusement, c'est ce que moi j'allais lui proposer ce jour-là. Et cette proposition, elle reste d'actualité. Et je crois que l'État Beka Dokede, mais Halibi, ou Beka démissionne Mounou Blakatari Sasman, c'est des gens qui ont des problèmes d'expression. Mais carte biométrique, c'est une bonne chose parce qu'avec a fait un tiamant faranjonka. Électeur ou bala, élection ko bala, identité réelle bala, fait un tiamant bakon. À dire allemand, à dire X, à dire Y, tant que c'est fait au Mali et que c'est bien fait, moi je n'y vois pas d'inconvénient. D'accord. Monsieur Dena, et en tant que journaliste, et Hakilina Djoume, carte biométrique. Bon, carte biométrique est sécurisée, fin du mandat. Mais le gouvernement a fait qu'à coquet k'a foko ou bien nina donné ta directement qu'à copier qu'à qu'un donné. Je crois que il se un numéro gardé, mais donner fin d'obé ni segment ko kan nafo ala ya photo na problème be créé parce que en fin d'oyi ay a photo mo chama bi munu kun tese seben na walma seben lecture rega gelawma ulu chama ne blala arave kuna do ref kunte informatique maîtriser alors fin be dun gra machine la to te fin maîtriser chama bi u ka donner tunna mais ko faire u segira tukuni kata u enregistrer bon au fin chama bi ulu kera to arave ke chien flash chien saba bo ipta soro colonie retenu nyuma ma retenu tu vois donc ani e gotiki seben munu be anga e bruskonan na ulu chama bi iba soro e abe glan rom na ulu ka sebeni tete iba so fin do be photo do la iba so ati ou ta maîtriser ko mais souvent ni emi nana emi e mogo eta agent mun nana recensement ni fin na ni mogo yinga u ba photo mina ibe ere kan alame iba don a fen be seben to na mais a fen chama bi a keto manya ita so do ga chiffre do sebe to ani iba so ko tse a chama be sebe bigilla iba so a chiffre do sebe to bo eba ta eta do fen zugum no eba fen to kon do la doron ita so chiffre a be nyonje donc a fen chama bi ore kera bon kela bare ba kon nana mais ibuka malendi l'extérieur fengam tam fotanto ulu chama fene bi anga chemfene fo chama fene buka papier yele mari donc chama buka papier yele ma bon ne yiga papier yele ma kakla ka se ga fo ko fe ga nina fene yele ma donc très généralement c'est très difficile sinon abe falon mogo bologo e yele ma te do ko nina nu kwate yele ma abe yele ma fen mete yele ma nina na o agiri togo fengan ni nana bo al agire ni nana wolo sebe original ou bien itara ka jugement supplétif ka jugement ka la tribunal la ka fenga nana dossier ministère ba élément mais des gens pensent que ka wuli dron il n'a faut et anga papier ton me ketomna ka ta di dron a élément au fin c'est un truc c'est tellement sécurisé femme no amanga ke klonge fin quoi donc à centrale de ministère là mais ka foko a quand a dit Mali et service d'homme ou et Mali et entreprise d'homme ou ka a glan ka imprimé bon pour moi et a dire nous flène monument ou donne nous africains ani dien fan chama fait wa ni bara in konana we jamana chama glan Algérie en son Algérie fenga munu u beta glan mais ka foko ka di en rega imprimer ma vraiment nerve se ga ore de se ga problème parce que muna malin ambe malin don famier anga nyugo fenga négociation ni fami sen dobi ibetan dinima avec munu dans 2 ans 3 ans do iba so ando ga sur nyugo fen do problème do bina do bita do a donner wona ga ese ka elma ko war do di doma to il faut fangulu fen be éviter fen donc problème tamambi il faut analyser tamanga kala les gens pensent que ka wuli dron ko amga souveraineté ko kuma fo bi fo fen be ka di malin na fen wo ke ambe bi erel tamamba kono donc fangulu be dabla donc akan dilen flen munuma je les fais confiance parce que il n'a faut jamana chama fene confiance daw kan ko a fen duma tomna donc akan lu bolo ani problème borala ni go kibulu nyangi o kan nogo ni maldeno iba a wuliga jo a fen ka chandoni ba fo ka soro ko en demande ko a fen aga chan social fen fanga bo en fian donc a dilen flen munuma je crois que c'est bon
an ka dana da ka daw kan a kɔni bɔra faransi bolo a kun bɛ mɔgɔ caman kun bɛ ka faransi bisigi ni fɛn caman minɛ a bɔli olu bolo donc a ka di an yɛrɛ an ni minnu ka baara ɲɔgɔn bɛ taa ni ɲɔgɔn ye a dilen olu ma donc problème foyi t'a la ne bolo. D'accord. An bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni. J'espère que n ka invité ma sɛgɛn dɛ. Non, ça va. Ok. Docteur Alaye, an y'a ye k'a fɔ Mali ale kɔni tɛgɛ bɔ Faransi bolo. Diɲɛ bɛɛ b'o kalama. Sisan nɔ an dafɛ jamana n'o ye Burkina Faso ye ale fana bɔra k'i tɛgɛ bɔ Faransi bolo. Ye jateminɛ jumɛn k'o la? Je crois que ni fɛn min ɲɛna n'i y'a ye adamaden i bɛ diŋɛ dɔ i bɛ fɛn dɔ i b'i bolo k'a la siɲɛ kelen siɲɛ fila siɲɛ saba c'est que a kɔnɔna sumalen don. Bon donc ni Burkina ye fɛn dɔ kɛ moi il y a à peu près une dizaine de jours ni cɛ dɔ reçoit dans le cadre de la coordination de la mobilisation du 14 sortie a tɔgɔ ko Sinon Mohamed olu de ye denmisɛnninw ɲɛmaaw ye minnu ye wulikajɔ kɛ pour que Ibrahim Traoré capitaine ka kɛ président ye Burkina u nana an fɛ yan k'an kalan u fɛ ka kalan an sera ka mɔgɔ mobiliser cogo di ka don kuma caman na an ye baara sugu jumɛn kɛ donc ça veut dire que c'est déjà moi je crois même nin kuma i bɛ se ka enregistrer ka bila Burkina bɛ sɔn ka se Mali ɲɛ yɛlɛma hɔrɔnya la très bien parce que olu ka population c'est une population très très disciplinée. C'est pas que Malien bien discipliné mais en Malien bien fierté sur le banc. Et puis les fonctionnaires là-bas sont très corrects par rapport à beaucoup de fonctionnaires au Mali parce que le système a fallu quoi. Moi chaman ba miri amba foko asimi ka bo système ka fallu. Système c'est pas les ministres, les gouverneurs comme le système est munu administration kono. Administration be barake chugomina, ani marché be di chugomina, marché be di munuma, ko be yelema chugomina, sécurité d'état kabini bube wata be barake chugomina ali muna, c'est la même chose. Donc tant que au bar justice be barake chugomina folo, ibe nani téléphone flène karsa aide à suivre mo duru be ibe ka suivre pour qu'un jugement qui a mis sans flacoca. Quelque chose qu'on peut résoudre dans 10 minutes. Jugement que chugo. Donc c'est ces choses là que moi j'appelle système. Au Mali là, c'est très lourd. Ni par exemple nouvelle constitution m'a fait couper fanga do juge procureur bu kana mo minatoire à travers. Moi je suis pour ça parce que moi ils ont abusé. Fanga quel est juge la mo minatoire ka datu. Alors que c'est pas ça, la justice n'est pas faite pour ça. Donc na fora ka minu bolo say way wili fewere kama ka soro o fo ndo parce que no boro bolo wari soro daw ni fem chama soro daw dani baraka chugo o be dogo yaw. Il faut voir un maire de Sitakili qui a fermé ça fait 18 mois après lui 6 milliards de détournements de dépensera mo cita do 6 milliards taro ko ta audit ke. Le monsieur il a été enfermé pour une histoire de 95 000 francs carburant. Foi. Il n'y a aucune preuve contre lui pour une gestion qu'il n'a pas faite. Bon, et tout le monde est au courant du ministre de la Justice jusqu'au dernier. Donc ce système-là, Burkinabé ou avant si la naïe. Je vous jure, je vais dire secrètement une chose. Ce monsieur, il voulait même nous emmener chez Ibrahim. Mais il y a une réflexion qui est encore non. Il y a officiel, il y a 14 organisés. Mais en coordination, il y a reçoit follow. Mais ça dépend un peu de nous, c'est pas seulement la faute d'Assim. Parce qu'on comment organisé, on ne voulait pas faire des rencontres de petits groupes. Il faut une coordination, c'est vrai qu'il y a certaines autorités en respectant la cause. Mais eux, ils sont et puis c'est très bien. Et aujourd'hui, qu'est-ce qui risque d'arriver? Ni Malitaniana. C'est pourquoi Malibi, Assimi et Chogel, et même les autorités malaises, ils n'ont plus, c'est-à-dire elles n'ont plus le droit d'échouer. Nous échouera ou c'est africain. Donc aujourd'hui là, Ambeka Baraka, Anteka Baraka Mali droit et blé, Ambeka Baraka Afrique beka liberté. C'est vrai qu'à Gele. C'est pas facile, surtout ni Mogobe Anyere Chela, Mounou de Glembeka Warimi, on follow. Ni candidature beke, Mogom Bafo, Bebe na connaît des Français candidats. Ni des Français candidats. Mais si ça n'a pas France cadre communiquer avec vous. Non, wallah, tiens, ni français, ni mokosi de français. Tu vois, ça veut dire que les mentalités ont changé. Mais barado de Keroulao. Donc au bara min keranie, il faut que les gens comprennent que Burkina, Guinée, Mali, bientôt la Côte d'Ivoire, le Niger, a fourni des affaires nous bébena. Parce que yelema horaya, faut yelema horaya. C'est comme si Nico il ka bagon be bla 6 ans kono. Ni domina ou liberté soro, mais donc donc c'est comme ça, la liberté là ça n'a pas de prix. Donc moi je crois que le Burkina a fait le bon exemple. Ou ka président boli follow mi ko anana ya ou ka CNT président boli follow mi ko anana malla ou ka démission de munu be mobilisation ko ka boli follow mi ko nana malla. Donc ça veut dire que Mali kera misali uluma et c'est de bonne guerre. Aywa monsieur Dina. Oui. Burkina ni France Russie ka bolodi ñoma e akilay mu yala. Bon, Burkina ani Mali ka ka ulu tɛgɛ di Russie ma ani Mali ta tɛ kelen ten kosɛbɛ parce que an ta kun a kun selen do niveau dɔ la parce que Faransi sɔrɔsiw de kun bɛ yan
donc u tɛ kelen ten kosɛbɛ. Bon par contre Burkina dun u tɛ yen i n'a fɔ u kun nana an fɛ yan cogo min na k'a fɔ ka na opération dɔ senfɛ u tora yan ka san caman kɛ o tɛ, donc mais u bɛ yen u ka sɔrɔsiw dɔw bɛ yen mais k'a fɔ ko u kun tola yan cogo min na u tɛ ten. Donc Burkina ka a tɛgɛ di Russie ma bi parce que an ni Burkina an bɛɛ bɛ situation kelen na bi bi in na, terrorisme kɛlɛ b'an fɛ yan a bɛ Burkina o cogoya la, mais u k'u tɛgɛ di Russie ma bi k'a fɔ ko u ni Russie ka baara kɛ ka walasa ka se ka dankari terrorisme na. U yɛrɛ ka premier ministre ale taara Moscou walasa ka se ka falen kɛ ni Russie ɲɛmɔgɔ ye, an y'o ye. Mais Burkina na an ka différence ye mun ye parce que an y'a ye Burkina u bɛ ka mɔgɔ minnu recruter des VDP la, u bɛ k'olu minnu recruter olu caman bɛ yen Burkina autorités u ye français ambassadeur reçoit. Bon à l'issue de ça kuma kɔnɔna na u y'a yira u ye dɛmɛ ɲini français fɛ walasa olu VDP ninnu olu ka fonctionnement u ka salaire ni fɛn ninnu n'a sɔrɔ français bɛ se k'i jɔ n'o ye, mais français y'a yira u la k'a fɔ ko olu b'o mɔgɔ ninnu jate i b'a fɔ ko milice, donc olu tɛna se ka wari ta ka don o la. Donc an bɛ se k'a ye directement o fɛn kɔnɔna la olu ɲɛsin kosɛbɛ finalement Russie de ma kosɛbɛ parce que hali o de kɔfɛ u ka assemblée législative o ɲɛmɔgɔ nana Mali la, hali n'o y'a sɔrɔ yanni o cɛ u ka président kun nana yan, mais an bɛ se k'a fɔ o yɛrɛ de kɛra kɛnɛ kosɛbɛ min ye da yɛrɛ yɛlɛ kosɛbɛ walasa u bɛ se k'u ɲɛsin Russie ma lafiya la parce que u kun serennen don cogoya dɔ la français parce que hali ni français nan'u ma sisan k'a fɔ k'u bɛ fɛn dɔ ta ɲɛsin u b'a fɔ non olu ye dɛmɛ sugu dɔ ɲini u fɛ mais olu ma sɔn k'o di, mais alors que par contre an fɛ yan situation kun tɛ ten, an ta kun ye min ye dɔrɔn français nana a bɛ san caman bɔ u ma foyi kɛ, sécurité dɔ de bɛ ka fara kan c'était au nord a nana centre la a nana sud minɛ, donc u tɛ kelen kosɛbɛ i n'a fɔ an ka fɛn parce que sinon au début Ibrahim nalen c'était comme ça, c'est-à-dire an bɛ to ni français yan an tɛ to ni français yan, an bɛ taa Russie fɛ an tɛ taa Russie fɛ, c'était comme ça, mais fɛn caman de kɔnɔna na munumunu caman kɔnɔna na ani kuma caman kɔnɔna na u yɛrɛ ye faamuyali dɔ sɔrɔ ani a fɛnɛ bɔli min kɛ Mali kɔnɔna na a ye kuma caman a ye fɛn caman fɛnɛ faamuya a fɛnɛ bɛ ka yɛlɛma ka dɔɔni glisser, an bɛ se k'a fɔ ten an bɛ se k'a fɔ u ma taa kosɛbɛ parce que jusqu'à présent français ambassadeur bɛ yen, français fɛn caman bɛ Burkina minnu bɛ ka fonctionner normalement hali n'o sɔrɔ o fɛnɛ RFI tigɛ i n'a fɔ an ka mɔgɔw fɛnɛ a tigɛ cogo min na ani u fɛnɛ ye ONU mɔgɔ dɔ fɛnɛ gɛn récemment, donc o fɛnɛ y'o fɛnɛ kɛ, donc pratiquement a bɛɛ bɛ ka sira kelen minɛ quoi, a bɛɛ bɛ ka tɛmɛ sira kelen fɛ mais sira ninnu tɛ kelen kosɛbɛ, an ta tɛmɛna ni vitesse minnu ye a tɛ ka tɛmɛ ten, olu bɛ ka taa dɔɔni ani ala ye fɛn dɔ fɔ Burkina bɛ yen olu ka administration kɔnɔ même u ka policiers ni minnu bɛ frontière ni fɛn na serein min bɛ baara la yen hali ni fɛn dɔ fɔra les gens ont confiance, mais par contre chez nous hali ni fɛn dɔ fɔra mɔgɔ bɛ douter fɔlɔ yanni u ka da la, donc o ye problème ye, donc an mɛnna an b'o dibi de kɔnɔ an b'o gɛlɛya de kɔnɔna na, donc tant que an kan k'o de labaara hali an mana baara kɛ cogo o cogo ko Mali kura tant que an ma falen ɲɛmɔgɔw ma exemple yɛrɛ di vraiment il y a un sérieux problème, donc n bɛ se k'o de fɔ a ko kan. ni yɔrɔ in na n bɛ misali kelen dɔrɔn de i b'a kɛ to le temps est important, donc a jateminɛ dɔrɔn Burkina autorité ka mɔgɔ bɔ fɔ Burkina ka na maliyɛnw lajɛ aw ye baara kɛ cogo min na, n bɛ fɛn kelen fana fɔ maliyɛn pour la première fois k'a dɔn Burkina autorité les activistes u bɛ baara min na ye u y'u bɛɛ regrouper olu ni état de bɛ baara kɛ, an y'o ɲini sen ani bolo Mali la an dɛsɛra, n'i taara dɔrɔn nin ye Choguel ka mɔgɔ ye nin ye Karisa ka mɔgɔ ye, aw ɲini jɔn fɛ transition bɛɛ autorité bɛɛ dɔrɔn il faut réunir les activistes là olu de ye Mali yɛlɛma koyi, c'est pas l'ORTM b'a fɔ dɛ, c'est pas RFI, c'est pas France 24, activistes de ye baara kɛ ka Mali taabolo ni activistes bɛɛ y'o faamu ka fara ɲɔgɔn kan an b'o la don o don, mais dɔw de bɛ taa dɔw kɔnɔ parce que i b'a dɔn kɛlɛ fana ma nɔgɔ u bɛ wari dɔ di dɔ ma dɔrɔn u bɛ taa jigin dɔ in kan, alors que si les activistes se prennent maliyɛnw bɛ k'o faamu fana bi, mais malheureusement an ka autorité de tɛ k'o faamu. Ou n'ont qu'à prendre tous les, quand je prends des activistes, les influenceurs, nous be sebeni ke on, nous be vidéo ke on, nous be fin ke on. Ulu de fra la ñogon ka Mali libéré. Le rôle qu'ils ont joué là, Mohamed libéré. Aw ka web TV là. Aye bara min ke les grandes TV naturelles lo mo bara ke. Normalement web TV be kanga enregistré. État ka bla statut do kono. Ou ka démé officiellement
malaya ta la faute parce que abe bara minata abe ka bara mikeni au ka malate. Moi j'ai refusé 3 ou 4 grandes télé, j'ai refusé de taire parce que je me suis dit que ça ne sert à rien. Au be bara minade. Donc au Burkina les gens ils ont valorisé. Ou be réunion que nous ka président be mais en taria parce qu'en fait qu'est-ce qui se passe au Mali? Au Mali, le Mali aujourd'hui est dirigé par la sécurité d'État. Alors que la sécurité d'État c'était un usage faux de la chose. La sécurité d'État, c'est le peuple qui peut sécuriser un État. Ce n'est pas un service mis à la disposition d'une institution, fût-elle la présidence. Donc, tant que ni Kungolo Mandouye, parce que ni au critique, ni fin de Fuma Diawedro et nous le connaissons. Moi, je vois des éléments, des éléments organisés. ORTM beta amune organisé bateke ou Kungolo Kala. Donc c'est pour vous dire que le Mali aujourd'hui ne comprend pas la nécessité d'unir ses activistes. Je vais ajouter quelque chose. Et il est mis fois tantôt. Au Burkina, par exemple, la presse est libre. Oui. Ogani, comment faire quoi? Presse, surtout leur presse nationale là, le président, ni président discours que tout de suite, toutes les chaînes de télévision ont les images. Ou pas, c'est-à-dire service d'orbi, ou service de communication. Mais chez nous ici, qu'est-ce qui se passe? Que nous, qu'on a dit ORTM mafolo, que nous le clair, qu'on sur dit or que à l'ORTM les gens, moi je reste galeno là. Oh, tu m'as tiens au rion. Moi te galeno là parce que moi on a fait y, moi on est état a fait mauvais. Or par contre n'a travaillé euro dollar, moi et pourtant tiens ni nous fait n'égabo. Au corps là, am se à concentrer. Sinon il veut donc nous le ORTM tiens nous gagne yo nous mettez les. Donc au Burkina c'est pas comme ça. Presse écrite ou a fait nous à paix enregistrer nous ou bébé bla ou bébé condition et puis moi cité par information c'est ce que le président Ibrahim a dit qu'on ni moi me fait kata au nord du Burkina pour kata les ko betomna ou lu sécuriser kata nuit il a dit ça et chez nous ici et ga ni dron qui beta mofti ou enfin non il veut sangue il veut demander état solo c'est un problème communication tant ni amo saisir communication quand en bas français mais que les français force de doré communication quoi mais en chaîne de télévision journaux radio à quoi veut dibi web tv qu'est-ce qui se passe aujourd'hui il remonte à ta drone interview bien fait non t'as qu'à quoi faire ou bien là ou bien traîner il te faut soro et puis c'est après c'est pour canaliser voilà après ni problème là au tiki kilomètre là au conférence de presse quoi aina mais au ça passer au t'a résolu conférence de presse d'une heure là, ou bien de 30 minutes, ou bien de 3 heures là. Les grandes chaînes sont habituées à être des instruments. Voilà. Dans les mains du pouvoir. Est-ce que c'est que Alni Assim la toilette inaugurée? Ne mimbe école inaugurée, ou Assim ka toilette inaugurée, l'emboka ne ka école tuy. Donc c'est pour moi j'ai vu le cas à Agnono. Ils sont partis inaugurer des toilettes. Parce qu'il y avait beau gaz une fin nous. Ou école de labo ne révoltera. Ngabe école d'un labo pour quelle raison? Pour inaugurer des toilettes. Mais c'est pour vous dire simplement que les grandes chaînes là. Ah, je vais dire une chose qui va te surprendre. Contrairement à tout ce que les gens pensent, il faut pouvoir M5. Et c'est que même le M5 est maugréé par l'ORTM. Il y a des fois intelligible. J'ai des preuves. Parce que, min kadouye de, ane mulu mogo munu kadide. Ulu al nutara bébé deni do korotata. C'est bien que les bébés deni c'est intéressant pour les enfants. Mais ça dit rien quoi. Tout est fait pour canaliser. Il faut qu'on sorte de ça. Nous bébé kanga yelema do bila. Ce système là. Il faut qu'on quitte ça et qu'on valorise ceux qui font la vraie information. Imagine-toi un jeune comme Sekou Toukara ou un jeune comme Boubou Mabel. Mais comment mina Boubou kumbe barake ni armée comment nous ne. Aka comment faut toko dro. Je te jure ali dia du suyer sirana kata fin doke. La sortie, admettons les gens qui sont sortis le 14, cette arme-là, Fouyake, heureusement qu'Assimi, je le remercie pour ça, nous le remercions pour ça, toute la coordination aérienne communiquée Kaka. Ils ont fait du 14 une journée de souveraineté retrouvée. Au armement bon, c'est nous qui avons sauvé cette transition. Bon, aujourd'hui, n'y a fait un bec parce que vous êtes des militaires, vous avez la gâchette, vous avez les armes, c'est vous qui devez gérer le pays. Alors que ceux qui ont jeté là, il y a des gens qui ne vont jamais courir derrière l'État. Il y a des gens, mais à Baden de Bay, qui sont laissés de côté, qui ont des esprits très développés, qui connaissent tout, mais où quelqu'un a fait un bec, donc il faut qu'on sorte de tout ça. Hein. Donc Burkina Faso, parce que plateau Bessigi, il y a l'opposition, il y a majorité, tout le monde, voilà, au grand bonheur de l'État. C'est tout, et des citoyens. Oui. A ben nyagamina nyogono mala eta halaje
ka kuma da di kosɔbɛ activiste ma i yɛrɛ fɔ cogo min na olu de fangaba yɛrɛ don do ko ninnu na o kuma an bɛ ka signaler régime mɔgɔw fɛ wagati ale bɛ ka se de b'a ale ɲagara fɛnɛ mais wagati kɔni sera question tɔw kɔni an bɛ sɔn k'an pan olu kunna o kuma la kabi an sigira fo sisan e yɛrɛ hakilina la question jumɛn de bɛ ne da masa ma ni yɛrɛ hakilina b'a ni hakili b'a kan. Bon, moi je crois que avec Fenchama, mais je crois qu'il faut insister sur un fait. C'est que Malien bi ou kabo juga qui se bilena quoi. C'est-à-dire que juga de Malien kono. Faut adama den ti seka, c'est-à-dire mourir ti seka ke mo nyuma mali kono blé. Ni ko ni kera mo nyuma ndron seka ko do beki. Il faut que Malien ka do mentalité do. Il y a des gens qui luttent dans toute leur vie là. Mimbe ne la dia. Ani mimbe eladia peut-être que e bi feka ke mali mobile chenyuma be mali sonyuma min kay ni sobe abeka kitay. Moi je voudrais que ni chefan kele min bolo beka don sorala ante anga vite kele wo chacun a sa façon de comprendre. Il y a des gens qui vivent du partage, il y a des gens qui leur bonheur la moka fuma merci dron o moko be wo. Il faut que les gens quittent la haine viscérale. Juguya be nyini ka adama de faka sur du vide moko bi juguya uti fado uti bado uti bordo uti foi simplement parce que eto beaucoup mais eni shogel kadi shogel mandu ya bana non il faut que les gens quittent cette histoire de haine là. Et aujourd'hui Dieu merci on a des autorités, il faut remercier nos autorités parce que au moins ni peuple ya ira fin mandat ou ba essayer ka ou blanc ni peuple ya ira ko ni de kadoué ou ba essayer ka ke mais comment ban folo de comment ban la lutte continue. Voilà. Bon, yoro be adno sora peut-être an dambe songa sama mais anda maseka sama oui c'est là ka force anti coup d'état mon essayer ka offensive sengam et nibi adatu no roy c'est-à-dire c'est une grande erreur de la part de notre organisation et ni a essayer qui forcer sigi ça va plus ensanglanter les coups d'état. Parce pourquoi un coup d'état fait ici c'est pas au Mali en bi jamana chamandon ni coup d'état avec le président éliminé de Burkina tout près comment Thomas Sankara ka kera dodi on a vu donc et manafo sur siwero labe ou nyesin ou frère armouero ma mais ça c'est pas réfléchi donc il faut miri orona conséquences wi ke muye au lieu que wa mécanisme wero nyini ka réflexion wero sigisenga ka fin ka foko ibe armouir ko pour ya coup d'état c'est pas ça. Il be fenga waro de sigisenga mune ba to coup d'état rebena avant ya se coup d'état ma jamana nu mara to be to di i figo ron de sino ay yoro chamaye ulu fen gela ba de ne kera oronna donc vraiment fen amsega yoro me kan fo ani ubuga ko force antiterroriste et an yo chamayo o chama kerao donc vraiment c'est un problème et mun kani ulu nimbe se ga désolé parce que amadou tuman touré une fois ka foko bega franyo kan pour que ko ka terrorisme kele ka rébellion kele mais on a vu après Mwashima adado Mwashima comment pays dadi a compliqué c'est ce problème là qui persiste jusqu'à aujourd'hui donc alors que nous tega du nyoma ka no wati an tese ni oroma donc ka foko force antiterrorisme fait nous vraiment wa réflexion wara animé quoi. D'accord. Donc, le 14 janvier 2022, Malien Beboraka Foko, fort du changement, Ambeka Faranyoronka, Anga Mali soutenu contre les sanctions illégales, illégitimes et inhumaines de la CEDEAO, Malien Bebora Béadon. Et merci à Assimi Goïta, le 30 novembre passé, il a institué cette journée-là, la journée nationale, la journée de souveraineté retrouvée. Et je crois que 2023, Oubemoro Weleka Moro Labo. Le 14 janvier Nata avec Ben Sibiri on m'a fait un fayena folo et ils peuvent même le faire sans nous problème toyoro là mais an ya même modo be ka yala ka fo déjà ko be lettre di ko coordination mogo ni ministre ni directeur ni commerçant ni dorme kelen di mogo ko coordination to la yika wari fli amma delika mogo ci kata wari mine mogo fe anga baraka ci côté wari mine mogo fe anga nous sommes des patriotes nous travaillons pour notre pays ni organisation kanga ke organisation ko luyere bu ko wari ni ciugo ani kanga fe mun kala on n'a pas besoin de beaucoup d'argent pour des choses comme ça parce que mogobe bo dina nu ngani ade mais malien bede kanga bo le 14 pour simplement montrer que anye bara min damene 600 d'habitants ni mogo min be politicien ka bara ciugo kalma bo ni mogo be justice juguya kam fe ka yelema bo ni mogo be commerçant munu be nambarake ni bo contre la bo ni mogo be activiste de ka fanga soro bo ni mogo be fo e muso de ka baraka soro malla jeune ka fendo baraka soro mogo be bi bo ciugo mais am fe jamana de ka refonder ni be fe do ka bo parti politique la bo donc vraiment le 14 avec fin mi be malien be bo
donc Dombaye, et je crois que Maliens, même les anciens politiques là, ils n'ont qu'à faire. Moi, c'est très simple. Il y a erreur que Dembe bi à tabac de boulot. Aïe n'a droit à faire Mali aïe à femme. Ni politique malien politique fin bora ko fo. Moi, je suis d'accord avec lui. Donc le 14-23 vraiment l'État ko ko mo ka bodron beka faranyo problème. Voilà bana. Bon, ne be min fo ka kuma datugu dɔrɔn et je suis content et autorité ivoirienne ni autorité malienne u yɛrɛ ka sigi ka fɔ vraiment u ka kuma sɔrɔsiw minnu bɛ an fɛ yan ivoire sɔrɔsiw minnu bɛ an fɛ yan u ka kuma u ka bɛn k'a ko la fo ka mémorandum yɛrɛ signé u fila ni ɲɔgɔn cɛ vraiment c'est très important c'est a ka ɲi c'est-à-dire sigikafɔ o de bɛ fɛn bɛɛ ban donc o de ɲɔgɔn tɛ yen ni jamana fila aw sigiɲɔgɔnmaw de don kabini san caman n'u nana ni gɛlɛya donna ni ɲɔgɔn cɛ n'aw yɛrɛ nana sigikafɔ kɛ walasa ka se ka bɛn kɛ ko la min b'a to bɛɛ lajɛlen ka laɲini bɛ se ka sabati cogo min na vraiment c'est une très bonne chose n bɛ foli ko la wa o de bɛ kɛ n ka kuma laban ye. O diyara n ye foli diyara n ye kosɛbɛ ne yɛrɛ bɛ foli belebeleba ta ni ka di aw mɔgɔ fila ma k'a fɔ ko merci beaucoup aw nali diyara n ye halisa ayiwa Mali kunnafoni jabarani lajɛbaaw aw minnu tun bɛ k'an filɛ sisan Facebook direct o sanfɛ sɔɔni an bɛ tila k'a bila an ka page YouTube ale fana sanfɛ n'aw ma faamuyali sɔrɔ aw bɛ se ka taga lajɛ an ka YouTube fana kan hakili la aw ye faamuyali caman sɔrɔ an ka bi débat ye ale kɛnɛ kan ni o ye bɛɛ ka kuma ye ni Ala sɔnna ma n'Ala man ka jɔnya jɔ an na sibiri wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ni kuma bɔra kuma in kɔnɔna la min n'a ma bɛn maa min ma an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ k'a fɔ ko dabɔn kama tɛ Ala ka sibiri wɛrɛ yira an na aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ invité kura wɛrɛw olu ka plateau kan aw k'an bɛn